Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. En bon wagati na ni ka befo YouTube sans faire, Facebook sans faire, Instagram sans faire, Viber nous sans faire. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu munna adamaden ni kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw lasɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛdɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badra ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi na ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci foliw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ diɲɛ ala ka diɲɛ ɲasuma ka farafinna ɲasuma ka fara gɛlɛya ɲasuma ala ka sɛgɛn wuli ka bɔ sɛgɛnbagatɔw kan dɔɔni bɛ minnu n'an fɛ hali bi ala ka dɔ fara a kan ka barika d'a kan foyi tɛ minnu fɛ ala k'u ta jidi ala k'an bɛɛ sutura bɛɛ bɛ siran min ɲɛ ala ka don bɛɛ n'a ta siranya fɛn cɛ an yɛrɛ bɛ min ɲini ala fɛ ala k'o bɛɛ nɔgɔya ye min ala ta bɛ bɛn ala k'u nɔgɔya min ala ta tɛ bɛn ayiwa an tɛ fɔ ala kana a tigi ma ko dilan mɛ an b'a fɔ ala ka hakili ɲuman d'o tigi ma ne ka sabali ni muɲu d'an ma foyi ma sabali bɔ diɲɛ kɔnɔ mɛ nka foyi ma dansago fɛn min na fɛn min ye dansago ko bɛɛ lajɛlen na o de ye limaniya ye adamaden sen fila ni limaniyana ka ban bilahi ka diɲɛ ka di ka lahara ka di wa foyi t'i kaɲa i b'i sago kɛ ko bɛɛ la maaw bɛ taa jɔ k'a fɔ ko nin ko in tɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ e b'a kɛ fo ka dɔ fara a kan mɔgɔw bɛ ban ka kabako ma k'a kɛra cogo jumɛn ka nin de kɛ ayi fɛn kelen min b'a ni i cɛ limaniya don même i b'a ye nɛgɛ haya bɛ dɔ minɛ nɛgɛ haya tɛ dɔ minɛ i b'a ye i ni dɔ bɛ taa jɛ ka taa marifa fila dun n'o ye mugu ci o tigi la ala marifa yɛrɛ tɛ wuli n'a wulila fana a t'a tigi minɛ mais n'o ye marifa siɲɛlen ma dɔrɔn i b'a baga bigim i bɛ pan ka taa cun yan fɛ yen e lɔ yɔrɔ nin i b'a ye mugu b'a yɔrɔ bɛɛ mugu foyi tɛ o n ye siranna le e ma limaniya o ne tun limaniyana mugu t'e minɛ n'a fɔra ko n'i ko bisimilahi rahmani rahim ou bien ko bisimilahi allahu akbar ka fɛn dɔ gulon sanni dugu cɛ k'a bɛ jɔ o tun tɛ Seydina Aliyu ka dabari la ya a tun b'o kɛ maa nana kɛ mɔgɔ dɔ ɲɛfɛ mɔgɔ min ka limaniya ma se Seydina Aliyu ta ma a tigi ko Seydina Aliyu sahaba dɔ lo ko Seydina Aliyu ma ko a ko e kɛra cogo jumɛn k'i ka kɛlɛkɛminɛnw gulon ten sanni dugu cɛ ko nin ye kabako ye dɛ k'a na sɔrɔ dabariba b'e ni ala cɛ dɛ Seydina Aliyu ko dabari tɛ n bolo ko a bɛɛ bɛ min kalama no k'o dɔrɔn ko dabari wɛrɛ tɛ ne bolo ne bɛ komi aw de secret foyi tɛ ne ni ala cɛ ayi gundo foyi tɛ ne ni ala cɛ gundo kelen min bɛ ne ni ala cɛ o de ye dɔrɔn limaniya ye o ko k'o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ko mais ko dabari jumɛn de b'e bolo e bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw bɔ k'a gulon sanni dugu cɛ a ko ni n y'a fɔ a bɛna n ka ko duman tiɲɛ n bolo o ko ayi k'a fɔ k'an ta tiɲɛ bolo Seydina Aliyu magara ko ne bɛ n ka kɛlɛkɛminɛnw n b'a gulon ni bisimilahi allahu akbar ko n'i y'o fɔ dɔrɔn ko n b'a gulon sahaba cɛ kelen lɔra ko k'o dɔrɔn wa kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ wurubatara ka ɲɔgɔn sɔrɔ duguma foyi tɛ limaniya bɔ dɛ ni limaniyana fitinin taara quoi ko nin wurudi fitinin dɔrɔn k'a bɛ se ka nin sɔrɔ bon i ala tɔgɔ ni fanga ban depot yɔrɔ bɛɛ i ala tɔgɔ ni nagasi depot yɔrɔ bɛɛ f'i ka limaniya le ko fitinin tɛ limaniya ko ala tɔgɔ fitinin tɛ yen bon sisan an bɛna fɔ n ɲɛna ko ni mɔgɔ min ye waliyu latifu wurudi
tile kɔnɔ siɲɛ kɛmɛ ni 75 ni 5 sigiyɔrɔma 3 tile kɔnɔ tile 3 damayira ko i bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni mako bɛ wari min na ni mako bɛ wariko de la ni wariko de bira i b'o sɔrɔ n'i ka laɲini ye fɛn fɛn ala b'o nɔgɔya ye dɔw bɛ sin ka lɔ ko k'an ye wa wurudi yan k'an ma foyi sɔrɔ ko ya waliyu ya latifu siɲɛ kɛmɛ ni 75 ni 5 sigiyɔrɔma 3 tile kɔnɔ sɔgɔma tile fɛ wula fɛ k'o bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ bɛ 1000 yɛrɛ sɔrɔ wa bon depuis o yɔrɔ la kana tɔgɔ nin baara tugun parce que tɔgɔ nin ye gundow de fara ni ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ n'i taara amwaliyu n'i ya waliyu n'i ye waliyu latifu n'i y'a hindi bɔ a bɛ taa bɛn 175 ani 5 de ma o siɲɛ 9 de bɛ kawatim nin kɔnɔ katim de ye musalisi de ye musalisi jumɛn don musalisi gazali don mais n'i taara kutuba kɔnɔna filɛ a sɛbɛnni bɛ ko fidotin n'i taara kutuba kɔnɔna filɛ e bɛ n'i ka laɲini se yɔrɔ min na nin a sɛbɛnni bɛ ko fidotin n'i haya nin fana kala i bɛna taa sɔrɔ haya nin fana a nana n'o de ye min fidatin kaduruha takdiran o de nana an bɛ nin kɛ ka tabdili kɛ tuma bɛɛ don maintenant vocal suivant donc kalandenw fo a bɛ limaniya de fo ka limaniya k'a dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ limaniya bɔ wa limaniya de ye ko bɛɛ dilan maa o maa n'i ma limaniya ka ban dɔrɔn i ka ko bɛɛ nagasi la f'a ka hakili to o de la alors donc an bɛna bɔ ni waliyu latifu tile 3 baara de don en tout cas i tɛ wariba modèle dɔ sɔrɔ mais i bɛ to sutura kɔnɔ fɛn fɛn ni gɛrɛsɛgɛ ka ɲi fɛn fɛn 20,000 ye 15,000 10,000 i b'o sɔrɔ mais wariba fana tɛ voilà an bɛna faveur dɔ di kalandenw ma ensemble pour